wa wula islamu nam na jaralai aha bi nam kabbe arabadoma ke nazara kalo kile muga ali wolofla nam akalo duruna aha sa bafla antan duru odo ni azigile malla nam bamako aha yirma joyoro jamgula ke anga kala yoro la jati no islamia dine famu nyini yoro e ke odo kabbe sumolo makono nam o kile shegi ma ke yananga tananga baroy nam ami folika ngarngarle nyeshi anga kala jatku uma ke o kaka fitri wale kafri wallahi odo ame munu nga dukono nam ka kalage aha amu fo ke ku bargada aha ku wali mando o kaka ka dugo kerengrale ku yi nam ka kala ka nyinu fe ke uni che nam ala ka jom bismillah wallahi o ga demala ke note nam islamia nyefo ba aha olu ngenya ka bodre ah kabu islamia nyefo ba nam olu ka puma ka cha kacha nga olu ka puma che be nam kuma mi che ya sira kele ne ka wallahi sira ala nye nam da ala la ke ikle wallahi o ya nga puma chama imbedi sangare odo ala bato nam ani ala la bato ke otuma ala bato jumende nam ala ko chew seli aha sun jagadi nam hijike aha na sekari ke ode ala bato wallahi odo otuma ala la bato jume nam ala ko jena dabla aha shuani dabla ke bingali dabla nam java dabla aha fara galola nam ikle aha ijugonya nam ode ala la bato wallahi odo sangare baracha ngata anga puma chayaro nam oni vevlay ke ami jatugo fo aha ku bargada ke ku walin mando o kaka ku ni che u yere wallahi mo jena nam ni mingala kula aha ibi sarando de ke beni kaburu wallahi odo beni kaburu ah kaburu mano otuma ni ne nyuma ke nam o ne kungo de ke ni nyuma ke o e kungo de wallahi e ga nyuma ti dine ma bata ai fiyo otuma me munu nga du kono nam kalana aha bonya buyi nam yani ye aha minga bu aha atsega fofiyo ka sa ah fiyo mo sigira ni ngene nga nam ka dagure ngele noya aha kira ka pumala nam wali ala ka pumala Sali. quranena aha hadisala nam ka wuli noy aha ka barake noy nam o baraji be churumi aha dutigi yara tawo nyonay allah akbar ulla ala fanisire ke wallahi ala bi saraw di addi chugula ke beta bi cheya Wallahi. wa ma shiti foitako ai fiyo rasul sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wasali ako ama nam hadisa dola aha koni mo mi nyuma ke nam kele aha obi sabe shenta ke iye wallahi ni mo mi yekorna aya dengelengala nam obi baraji bi sabe ye aha shenta wallahi okay o baraji tan odo ni mo mi dorome kele saragati nam ko obi sabe iye aha dorome tan wallahi ni e tan saragati nam obi sabe iye aha keme ke ni e keme saragati du nam bakli wallahi wa abo chugula ni mo mi solla kiraka aha alayhi salatu wassalam salim ka fo ala ka hina kira mamadu la nam ko yoro be aha ala ni meleko bo onyona ke ere ha shenta allah akbar adengli aya ni mami ye devla ke nam ya gale shemu gai ah oui o tuma ni mami shenge meke nam ala ni meleko bi solika aha shen wakili utara solika ko jume nam ka ala yere ba yere deli aha ko kan nema ni kisi jidi ere ka ha allah akbar o tuma ni ma kel kan ke wallahi ni ma be ina fo tadri masala be na fo ni mami kolosi aha kolo ina e ba jimi nam ideo ma jimi ke isona mo ba jimi ke sigida mo ba jimi Wallahi. e yere bi sa Ke. jimi mi sali wallahi okay o tuma fo lahara nam a baraji tiba ai fiyo fo kiyama Aha. a baraji be kan sebe ha i allah akbar o kala yo do de ke islamia kala ka boni febe kabonoi wala ala ko aha yana kan bato nam ay nyini akan do ke nera ala e munne ah kan adni mi muve nam ndi muve aya ayo nyini ako do yana kan bato ke otuma nam ala do kabbo ala batuli wallahi o ala bi do yoro mi Nam. no ala ka dine kala yoro Aha. o ka bo abe ke
Abi nam an sigi bɛ kalan yɔrɔ de la n'o ye diinɛ ɲɛtaa ɲini yɔrɔ ye wallahi silamɛya diinɛ faamu ɲini yɔrɔ an b'o kɛnɛ kan o do minnu kɛra sababu ye nam baraji b'u ye yanni lahara min ka bon nka min ye kojugu ye nam tɔngɔn tɛ k'o f'i ye aya maa minnu ye kalan in sinsin nam ko arasulu ko u k'u gɛlɛya u ka sa ka ban nam a kana jɔ fiyewu n'a dabilara kojugu don Allahu akbar wa mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ sababu ye ka nin kala wuli k'a dabila k'a jɔ arasulu ko kojugu don salim ala b'i ta tiɲɛ i n'i bɔkolo bɛɛ Allahu akbar silamɛya diinɛ faamu ɲini yɔrɔ min mana kɛ sababu ka fitinɛ wuli ye ni dakuruɲɛ dɔ ye wali ni dusukun juguya ye wali ni ŋɛnɛ juguya ye wali ni wale juguya dɔ ye o tuma arasulu ko i k'i labɛn i mago sara yanni lahara wa i bɔkolo yɛrɛ mago man ɲi o yana ka taa se kungo ma bamananw ko ten dɛ ko daminɛbaliya ka fisa ko labanbaliya ye baara bɛɛ jalula ka mɔgɔ bolo dɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana kɛ sababu k'a dabila ala b'i ta tiɲɛ yanni lahara bɛɛ ne man kan ta dɛ ala yɛrɛ de kira mamadu yɛrɛ kuti a dalo ye jumɛn ye mais silamɛya tiɲɛ bɛ kalan yɔrɔ min mɔgɔ min y'o dabila o bɛ se o kungo kɔrɔ a ye to an k'an jija an kana k'a dabila baa ye an kana k'a dabila baa ye wa an bɛ dugawu dɔ kɛ aw ye yan tile bɔlen kɔfɛ tɔrɔsi minɛ yelenko kama ala k'a ni na aw kisi tile yɛrɛ binnen kɔfɛ bɔjɔ sumako kama ala k'an kisi o ma ɲɛkun bɛ kɛ kɔkungo don dɔ a ye kuma faamu dɛ don dɔ walahi n ko ɲɛkun na kɛ kɔkungo ye o yɔrɔ in kuma in kɔnɔ ka dun kosɛbɛ an n'an ka dɔɔnin fɔ a la mais nin t'an bɛɛ sigilen ye yan wa don dɔ de bɛ na mɔgɔ dɔ bɛ na kɔsa in na n'o ye laban namɔgɔ dɔ ye o bɛ na kɛ ɲɛkun ye c'est à dire ɲɛkun kɔrɔ min bɛ yan olu bɛ turu o masiba ye dɛ c'est à dire a guwanen k'a guwan a bɛ guwan ka tɛmɛ nin kan mɔgɔ min bɛ se ka to a nɔ na n'a tɛ bouger a tɛ kan fila fɔ a tɛ janfa kɛ o ka dɔgɔ dɛrɛ o tuma e nana e kan ka kɛ ɲɛkun ye a guwanen e ye kan fila fɔ e taara a nɔgɔra kun i bolila ka na i bɛ kɛ mun ye sisan kɔkun o masiba ye dɛ amin ala k'an kisi o ma o kojugu ye o tuma kalandenw a ye to an k'an jija an ka diinɛ kalan kɛ a ye to an k'an jija an ka silamɛya ɲɛɲini an ka silamɛya ɲɛdɔn hakilila min bɛ a ka garibukɛ la n'o ye ali ye n b'a fɔ a ye bi hakilila min bɛ ne la n b'a fɔ bi wallahi ala b'a dɔn tɔgɔ ko tɛ ala b'a dɔn bonya ɲini ko tɛ ala b'a dɔn wari ɲini ko tɛ ala b'a dɔn tɔgɔ ɲini ko tɛ ala b'a dɔn jama ɲini ko tɛ mais silamɛya tiɲɛ dɔnna an bɛ fɛ ka tiɲɛ dɛmɛ yan'an ka sa wallahi laɲini m'an bolo o ye tiɲɛ dɔn ye ka tiɲɛ baara yan'an ka sa o tuma n bɛ fɛ a k'a dɔn parti ko m'an sigi yan n bɛ fɛ a k'a dɔn tɔgɔ ɲini m'an sigi yan n bɛ fɛ a k'a dɔn bonya ɲini m'an sigi yan n bɛ fɛ a k'a dɔn jama ɲini m'an sigi yan mais walahi n tɛ sigi yan an mago bɛ fɛn dɔ de la ala ɲini de y'an sigi yan an mago b'a la ala ka jɔn o jɔn diɲɛ na n'i mago bɛ tiɲɛ na hali n'i bɛ kuluwo la walahi ne bɛ fɛ ka taa ala yir'i la n seko da la boli kun de ye nin baara b'an bolo dɔrɔn a ye to an k'an ɲɛ don an daya b'a la dayaba ye man ɲi dɛ i na janɛmɛden caman ye janɛmɛ na ala olu ma don fiyeku ye jɛnɛya kɛ u tɛ don fiyeku ye suɲɛni kɛ olu tɛ jɛni fiyeku ye nkalon tigɛ nka u bɛ jɛni de ko u y'a fɔ u tɛ min kalama u y'a fɔ ta u tɛ min seere o kojugu ye o kojugu ye ala k'an kisi o ma a kana tɔ an ka kuma an kun fɛ kuma minnu bɛ yen n'an dɔnko t'u ye a ye to an k'an dabɔ olu la an dɔnkow bɛ yen n'an sera olu ma olu b'u yɛrɛ yira an na o tuma a ye to an k'an se ma wale kungow la karamɔgɔkɛ bɔra yan o y'a fɔ tan a yɛrɛ bɛ tan i dabɔ a la dɛ i tɛ min seere ye jɔrɔ i kungo la aw ni ne sigi n bɛ yan jɔnni b'a sadon don an jɛla yan kira mamadu ko yɔrɔ la ko walahu ahalam ni ala yɛrɛ tɛ maa to dɔn jɔnni b'a sa yɔrɔ don an jɛla yan ni ala tɛ maa to dɔn e su ko don jɔnni ye su ko b'a ye e ka kasange bɛ sa butigi jumɛn de la jɔnni y'a wari bɔ b'a ye i su bɛ don dugu jumɛn na jamana jumɛn e bɛ sa bana jumɛn min fa o tuma ko ma dɔn an bɛ to an ka miiriw la
an ga walita in dabla wallahi an ga walita in dabla nu ya boka du nam mala muso ida bola nu ya boka du mbal ma ga ida bola jorani kunwe wallahi otuma mi vorala na kerala ko ya kunwe na makala ko ya kunwe e jorani tan yi lara do bi nyi ngete wallahi bi nyi ngolo ngare baraka ngata e mo woro minuti saratu tike nam ala e mamunu wala nam mi ya day nyogoro ka fle kabago du de kabago du ama folo iriba na volo duma irugurugu na volo duma from père na volo duma galondigala commerçant galondigala na volo duna Allahu akbar e bi janamena de eti saratu tika ba ay fiu ama flana seli faga bay seli faga ba koroy mi mo mi me seli la nam abi islamia la ate seli nyedo ate ga seli nyini o de seli faga bay mamudu ko bi janamena abe wallahi qur'ana ko bi janamena abe o ti ni yoro fo soro la ra jodo aga seli na aga shu bezrui Allah bay janame la kangi sama yoro jubu do la kangi jam amin amma sabana nam o de galondigalay galondigay wala jubu bay odo nabi jongo jona nam ala ti ya fayma bada galo ko jubu de amin da ba ko ni hayya da ba ko jubu de nam ay to anga nyando ala ayya anga ndamo fena nam mi manzarana anga zemo fena nam min da boye ke ay to anga jorona ngwe ay to anga hamina ngwe nam be ngwe da bosa wallahi nyani clean nam gele clean e ka che go nyamine do e maso go nyana bo e temeno ka wallahi e ka maso go nyamina e maso go nyana bo e temeno ka onno kara sa dona fo ko ale furula o e ka dengo nyamine taniwa nyamine do e sra go nyana bo wa o nyi ni bani dona fo ka e de zoro nya soro tew do mo go nyana wa e to nyi ni volo e ka bana go mi chodi e to nyi ni wa e ni ga chere tibe e to nyi ni e ni muso tibe che to nyi ni wa ba mo go ya e be loazela e maso ga halla dusoro nam ito nyini wa e yere yalla dusoro e masaga jo nam bala maga ito nyini ala kungo kama kama wala wallahi tama ay tanga wala kungo tu hare rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam akoni mo mi adda do wala kungo la ngo min da buwa isra ko aniye jene yake yere masala chembi wolo blan fla nam ka be jurmo kele Allahu akbar jene yake bala wala jene yake ini fay jene yake nam alaka wala chembi wolo blan fla ani dado mena taka kungola min da boye kwa be yumo se dino kara kelenyi ali bebi nyaka ga sellawa kuma do boy tato sugula e hagli to lula hagli bala otuma olu ye ga kunwewa taka kunwe illa be taro fariye ngare janmedo odo sabati roju wallahi ala kan gisha amin jamagulu nanena ode sinyi tigalay balma farala furu salay wala sinyi tigala Allahu akbar bala ma chenay ayya abraki ay to nga nyana nda bala nimbe daga baray wallahi sinyi bi tege ni ma dofu ayya strategy sinyi tege wala juudo ala kan gisha amin mo sinyi tege bi jarmena abe isinji nay alabla nam iti twala usraka ay ngaita haramu ay waiti bala akana banyo na ko islamatu ala ye kira mamruci an kafiru de no fe ko ganga islamai wallahi ndangale aywa o angale ko ay nan bana kafiru la nam jeno wala islamai mashi ati zanganyele ne ko la de ay to anga ngulu dala anga ko yo fam nyefo anga do nam sadirka gralati ute ay mamudu ye kira de nam afa abinage ma kono ndoyi na fafarla ka mata abbe sara akafir lama fana kara mo flay amzata ani abasi nete tonun be sara u kafir lama wallahi hal kira muammar mabba abu jahil wallahi makafi abu jahil barakalla na kira mabala ay to nganyele na me ko do le famu no barala ya ba ne ay to nga ko do ay to nga famu so dotara kalana fo Iran dotara kalana fo Iraq dotara Pakistan kalana amakudo fo ni kalana ni makudo kala kara fu mamudu kanyana me belajeli ay karamo wele mamudu ka sabe bigila kalmula muhammadu rasulullah bolo ka sabe akanye akanyana me be amasuko ke Allahu akbar ka sabe muhammadu rasulullah kira muhammadu masuko sallam ma zakira ide odo
Mamadou ka ɲinɛma bɛɛ a ma kalan kɛ ayi fiyewu nka a ye diinɛ dɔn a bato tigi don wallahi n'a ko n ko i b'a bila yen kira bɛɛ jɛna ni o ye wallahi nabijuma bɛɛ jɛna ni o ye hali wulu y'a dɔn ko kira Mamadou ye kira ye wallahi bɛɛ y'a dɔn ala ko Mamadou ma ko kira kalan kɛ nka a m'a fɔ ka taa papiye kalan ayi ko dɔn ko don wallahi o don n'i ma ko dɔn fu don fu a ye to an ka ko dɔn an ka ko faamu wallahi an kana ban ɲɔgɔn na ten hayi sini tigɛla o tɛ sariya tu tigɛ fiyewu janga bɔbɔli janga se bɛ ye i t'a bɔ i labɛn i tɛ sariya tu tigɛ a ban a wɔɔrɔnan ye min ye sa o bɛ danaɲɔgɔn tɔɔrɔla ye danaya dalen ko i kan ka mɔgɔw janfa monsieur le maire don min i bɛ sigi maire la mairie kɔnɔ anw de y'an denw kɔrɔta k'i yira ngan da mi la e sigilen ɲinana quartier kɔ i tɛ sariya tu tigɛ i bɛ janɛmɛ na a bɛ danaɲɔgɔn tɔɔrɔla don danaɲɔgɔn janfala don o don kamalen tari fɛ k'a bila i ka butigi kunna a b'a feere e dan b'a la e ye butigi fɛn bɛɛ to a bolo a y'a bɛɛ feere k'a bɛɛ dun k'a nafolo bɛɛ tiɲɛ danaɲɔgɔn tɔɔrɔla don o don a bɛ janɛmɛ kɔnɔ a bɛ député an votera a ye k'an tɛgɛ kɔrɔta ale ka sigi députéya la o sigilen ɲinana jamanadenw kɔ a y'an janfa a bɛ janɛmɛ na a ma ban dɛ président de la république n'o ye jamanatigi ye tɛgɛ kɔrɔta la k'ale yira k'ale ye président ye danaya b'a kan mɔgɔw dara la k'a sigi ale sigilen ɲinana jamanadenw kɔ k'a tɛ sariya tu tigɛ danaɲɔgɔn janfa la danaɲɔgɔn tɔɔrɔ la o tɛ sariya tu tigɛ abada o kojugu ye dɛ ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma ayiwa o la silamɛw a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an kana fara fara ala de ko wa atasimu bi abilillahi jami'an wala tafara ala ko a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a kana fara fara balimaya juru a y'o sama sinjiya juru a y'o sama silamɛya juru a y'o sama a kana ban ɲɔgɔn na ayi fiyewu mais an bɛɛ ko ma wɛrɛ tɛ yen fɔ ala Mamadou ye ciden ye an bɛɛ ko kira Mamadou y'an ka kira ye an bɛɛ ko lahara de ye kelen ye an jigi d'an b'a kan bɛɛ ko kuranɛ y'an ka dalilu ye nka karamɔgɔw ma se ka kelen fɔ ayi fiyewu kunfiw y'a dɔ sawo ko karamɔgɔw ta in tɛ ala ko ye ayi ala ko tɛ n'o tɛ ni ala ko don o bere kuruta ne m'o yɔrɔ ye o ayi o yɔrɔ t'a la ala kelen kira kelen magan kelen alikabaden kelen ka n'a ye a bɛɛ bɛ ka kuma ni kuranɛ kelen ye ni ne ko ta sini e bɛna kuma ta ni bɛna kuma ta a si ni si tɛ kelen ye olu y'o dɔ sa ko ninnu ye nkalon ye walayi tiɲɛ ye min ye a y'a lamɛn min nana ye kelen kelen ayiwa kangare a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ silamɛw ayiwa an kana fara kadiriyaw tijaniyaw a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ sunamɔgɔw a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ an kana ban ɲɔgɔn na dɛ ayi fiyewu an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walayi ɲani min b'an ka mali la yan gɛlɛya min b'an ka jamana na dɔ wɛrɛ tɛ o bɛnbaliya min b'an ka jamana na o de ye gɛlɛya in se an ma walayi mɔgɔ minnu nana bi an ka jamana kan ko sariyaw ko diinɛ ko tɔgɔ ko ala ko tɔgɔ sariya ko tɛ ayi diinɛ ko tɛ ayi o tɛ ala ko yɛrɛ tɛ o tɛ mais mun don a ɲɛfɔ jamana in u y'a dɔ de gasi jamana in kɔnɔ yan walayi a tɛ yen u y'a dɔn sigikafɔ tɛ jamana in na yan a tɛ yen u y'a dɔn ɲɔgɔn minɛ tɛ jamana in na yan a tɛ yen o tuma n'an nana don yan an ka ɲinifɛn ye min ye o bɛ sɔrɔ yan ne tɛ o tɛmɛna jamana dɔw la o tamare o kɛra o ma don yen ayi o ma don yen jamanaden dɔw don fa dɔ fɛ o ma jɔ yen ayi o ma jɔ Ameriki ye o ayi o ma jɔ yen dɛ o ma taa Faransi ye o ayi o tɛ se ka se yen o ma na Aligeri dɛ ayi abada o nana Mali tiɲɛ kɔrɔnfɛla la kɔni u y'a dɔn n'u sera yen laɲini ye min ye Mali la o b'a sɔrɔ tiɲɛ o ɲani filɛ an ka ta o gɛlɛya filɛ an kan tiɲɛ an ka bɛnbaliya o nana rebelle y'an fɛ yan walayi rebelle ko an b'o kɛlɛ la n'o ye les bandes armées faama jugu walayi bingalikɛlaw tiɲɛ ka n'an ka kaburu ci k'an ka misiriw ci walayi k'an ka maabaw lagosi an ma jɛn n'a ye ayi o tuma an b'o kɛlɛ la kilebi fɛ mɔgɔw bɛ kilebi fɛ min bɛ ka kɔrɔnfɛ mɔgɔw dɛmɛ aw kan anw t'o kalama walahi
an ga nyani biya ne o abiya an ga nyani biya abiya mais ay to an ga nyele de hayya an ga kulangu be non ay to an ga nyele ame kulula Bamako ya non mali mita mamunu nde saran nore la mugudala non e ga boisson mi o mako bola foy o mako tula muso min cɛ saran nore la mugudala kelela e misigi me Bamako ya bureau la boisson mi na klimu jugoro e daganto min cɛ sara nore la o mako be la bile ay ngo tigere la so la morogoto o tigere la ni ya me kluba la Bamako ya an ga mate nor la de ay to na ya sor la kan ga mo do be nor la ko o do sasara ma saba nani duru ana ko do ke wallahi mais andi mala anda me boisson mi na ya e mali migla le mali atigla parce que e mo ko ta glalila ay fiu ya rabbi ala ka do ani jugu ci amin mo nana bianga faso ka ku ba nyani ku ba ntoro ku ba ande ku mo bu deme ya rabbi ala ka kungo suma amin mo nyina ngo amin ya rabbi ala ka lafiya amin jamana ala ka taga amin jamana ala ka ja amin ala ka ji anyama amin ala kana ja anga amin ala ka ne tabawla amin anga mamunun fatura kala yoro la amin ami dugo kerengere ku yi ala ka sa ku ma lafiya amin olu sara faso ko la okera olu de sedi shuwi wallahi utara faso kuma boro la onni turai wallahi ami dugo ku yi ala ka hinewla amin uga demaya ala ka barka do anula amin kire Muhammadu kama amin ni sigoro mbuya kama amin bijahi nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam tangare ukona moray nam bi an so jalebiya hayya akungara famay doni okera wona tabbe nam sege keledo mais sege na tabbe nam ana dogri en dama fo ay ayya o ga fara korolunga yoro jamgu musu nam ay to angala tanu ayya angala bargada o kaka ay to angala bargada nam aga la halauka ay to angala bargada nam ala ga nemoka ala da anga nyogon doma nam o nema bay wallahi ala e minge ayi ala e nina o shere nam ami nyon zara domi ko dine kala kala ni ma fa miya nam ala yere de shere wa iyere shere wa nyere shere be ado kala demene ni biche nam ay glali minge diskuna ani farqulula nam ani newna ala ba da rodo wallahi to mo shi tsika dafu ay mo shi tsika dafu ay mo shi otuma nam na ya soro kala ala ko kala wal ala ko kalate nam kala ni nyuma be yere shere na ya soro ko mi ga minge ya ko jenyini ko buyenyini ko togonyini on no manga yidukuna ay fiu min ye no bora dukuna wallahi o ye dukunti ga kala ka to wallahi tangare braja ne be min ni anve nam ay to anga nyomne ayya anga ya fanyoma anga ngono jenyonye aunde fakilinye wallahi aunde bakilinye anga dine bara kiyaka nam anga fara jugo jugela wallahi anga anjugonye anga ga dametigi nam aga do kam ko do la ya tangare me mimi kalala nam no be jahiliya la kenema mindi kalala nam o be jahiliya la ega kalaye munya fo mo fuima tangare braja rasulu de foye salim ago karamo ayato agane Muhammadu dame tunna nam Muhammadu tara karamo we Muhammadu dame bo Muhammadu la anga nam ne ba nyini kalando be kalande o ayato anga kira Muhammadu dame seki kira la o bi seki chugodi nam ala ba do wallahi kira Muhammadu kadanye tare adame tora annona awbe wallahi karamo to ya buala nam nga betede ay aw nyere karamo ya toala wallahi ukira nga jekulu do de kira Muhammadu dame buala aw nya toala aw me kan Muhammadu dame ira awla aw be kan kira dame ne be kan nyini afa ayende me anga kira Muhammadu dame ko ta kira Muhammadu la tare nyaku kira dame ta furga jennindo ayote glegi badonde de ayote kira Muhammadu dame jogodi jogulmaya nam ni karamo min zigira anya koraya no ye jogojugu ya foye no ma jogulma ya foye aya do ko e kira Muhammadu dame chen islami tabada ay islamatu
ne ma fara ɲɔgɔn kan ko n bɛ asade aya ne ma fara ɲɔgɔn kan ko n b'a yira diɲɛ na dɛ ayi o ma kɛ ne ma fara ɲɔgɔn kan n k'a fɔ ko nin y'a ka mɔgɔw ye dɛ ayi mais ne y'a fara ɲɔgɔn kan sanga dɔ de kɔnɔ n ko n ye min don ala ka gafe la tiɲɛ na ni ala cɛ la ni kira cɛ la ni dayɔrɔ cɛ n ko n bɛ dɔ di aw ma a la o bɛ kɛ dalilu ye ne ni aw bolo yanni lahara tiɲɛ sangare waati kunkuru ye anw de ka wallahi o don n'o tɛ ne t'a mara k'a fɔ n ko kalandenw filɛ nin ye ayi la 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 sangare mais ne b'a mara de sanga dɔ de kɔnɔ ka ala yira la o waati la o waati la kɛ minɛ cogo ye min ye k'aw kala o waati la den mara cogo ye min ye k'aw kala o waati la sigiɲɔgɔnya hakɛ ye min ye k'aw kala o waati la seliji tiɲɛfɛ a ɲɛfɛ silamɛya tiɲɛfɛ a donkan wɔɔrɔ k'aw kala a la k'a ɲɛfɔ aw ye wallahi sangare waati kunkuru dɔ a bara cɛ n'o tɛ a tɛ ko n bɛ ka n ka mara ko ɲini ka mɔgɔw yala la ne ti maa ɲini ne bɛ ala de ɲini walayi ni ne ye ala sɔrɔ ala bɛ mɔgɔ di yan tiɲɛ bilahi sangare n kɛra mɔgɔw de fɔ n ye wallahi k'a fɔ n'i bɛ ko o ko la a kɛ ala kama ala b'i dɛmɛ a la wa ala b'i wasa a la sangare a kana to an ka nimisa nin bɛɛ kɔfɛ ayi fiyewu ne ka boli kun ye fɛn dɔ ye bi n'a to dɔn n b'o fɔ a ye aya an ka nin kala in bɛɛ kɛ an ka se lahara an ka taa fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko dɔw ka taa alijinɛ na ko dɔw ka taa janɛmɛ na kalanden walayi ne bɛ fɛ ni n'o ka taa alijinɛ kɔnɔ o bɛ kɛ cogo min ne bɛ k'o de ɲini n'o tɛ lahara don ala de ko kuranɛ na suratul victoire suratul adidi n'o ye nɛgɛ sura ye kuranɛ na ala ko lahara jɔ don alijinɛdenw bɛ fara ka bɔ mɔgɔw cɛ la aw ka taa alijinɛ na ko selilaw b'u jɔ u bɛ wele bila a kana taa dɛ fo bɛ dɔ wele ko adama o tuma e bɛ taa alijinɛ na k'anw to yan wa adama o tuma anw ni e kun tɛ kalanyɔrɔ la o caman kɛra koyi Aminata e bɛ taa alijinɛ na k'anw to yan wa taatɔ don koyi Aminata n ko anw ni e bɛɛ tun bɛ karamɔgɔ kelen de bolo kalanyɔrɔ kelen na Aminata don caman ne ye labɛn ni ka burumusi ye ka na ɲɔ da la Aminata n ka taa kalanyɔrɔ la dɛ o caman o kɛra dɛ wallahi ala ko kalo b'a la nka walakinnakum fatantum anfusakum barawula ko a y'a yɛrɛ nɛgɛ dɛ a y'a yɛrɛ nɛgɛ dɛ aya a fɔra k'a ka dusukun ɲɛ aw ma sɔn abada a fɔra k'a kana pɛrɛ a cɛw kunna a kana jamaw kunna aw ma sɔn a fɔra k'a ka walidenw ta de ta k'u fɛrɛ bɛrɛ aw ma sɔn a fɔra k'aw ka sabali aw ma sɔn k'a ka jɛ don a denw na aw ma sɔn mesi donna ba ye aw ye minisibu donna ba ye aw ye wara tabtum aw seginna ko ala ko cogo min aw ma sɔn wasara bastum aw kɔntona makɔnɔni na kana tila ka bɔ a la kiyatu n yɛrɛ tun b'a kɛ olu bɔra a la bɛna tila ka bɔ a la wa garatukum al-amani nata fu aw y'o nata k'an bɛ tila ka bɔ a la e sado fɔriya wa garatukum billahi el-garu fɔ malasani fɛn ye aw malasa ala n'o ye sɛtana ye o ye aw nɛgɛ ka bila fɛn na aw man ka min kɛ aw sɔnna k'o kɛ k'a to misiri la ala ko cogo di ata ja'a amrullahi fo ala ka ko ye aw sɔrɔ ten n'o ye saya ye o min di cɛkɔrɔba to yen o min di musokɔrɔba to yen o min di denmisɛnnin to yen wallahi saya na a b'an fa wallahi kalanden to yen angare saya ye aw sɔrɔ o kan haya o kojugu ye kojugu don lahu barawula ala ko cogo di a ko fali yawma ko janibɛ dezela ninnu la yunhazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru ne ala ti foyi foyi minɛ aw bolo bi ala ni minɛ kan bila o ti minɛ aw bolo bi wala min allazina kafaru wa minhum kafirira n'u ko ala ko ye nkalon ye an ti foyi minɛ aw bolo bi ala ko cogo di wa ma awakum aw ni kafiru bɛɛ lajɛlen taa yɔrɔ ɛnna o kala ye mun ye o seli ye mun ye o disabiri ye mun ye ala ko cogo di ala ko a ye seli ko seli ye cogo fɔlɔ ye a ma fɛn ye ka bana na e bɛ se ka kisi a ye kuma in faamu lahara an bɛ se ka k'ala ɲɛfɛ hali ni diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan ko seli ye silamɛ anw n'an ka karamɔgɔ bɛ to an da kan hali ni diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan anw bɛ taa na walahi sabu anw b'a dɔn hali fɔlɔ kafiru olu tun bɛ jogo ko kalama danbe tun b'u la u tun b'u yɛrɛ dɔn walahi fɔlɔ kafiru tun bɛ gasi dɔn walahi ne b'a dɔn diinɛ tɛ nana ala tɔgɔ la k'o bɛ kɛ tiɲɛ diinɛ ye ko k'o kɛ tiɲɛnikɛ diinɛ ye a y'a tile kɛ a ye seli ne b'a dɔn hali namuruzu ma balo ten fiyewu ma balo ten walahi
islamo ay to ngani ele koy aya nyani mini gela manga fi banti na manyo mine de aya ti banti ay to ngaya fa nyomo je ay to ngaya fa non ala ko te go arjina tigi makale ne je sabali jon ha mo ma sabali wallahi tiki shaba ay fi tiki ay to ngandi sabali la je sabali ito ne ko ka yafa aha ni so jabi fo mo go sabali ha sabali ka gele dere akagele dere ay to kan ni anga kunai non ay to kan no yanga kunai ay to kan jashi anga kunai sabu alako ale aljinada sima me nyumake ka bi do kono ay janmeda sima me jugumake ka bi do otuma ne fenga do ay fe ka do me ay ne tifa do ka fo ama o galoi samari tibe o galoi fo ka fo ama aka ke ana wallahi anga kunai pour que anga aljina ka fere wallahi fo fana ka kana pour que ka janme ka latke mais ne ko eti janay azma bi fe beka kishiwa beti kishi ay fiyo ay to anga ne anga kunai na yanda ni kame anga kunai wallahi dongo do anya rabbi neni non radula misrula chama wadu ka kanu ka wallahi islamiya yorula non ubannini kan la goshi wallahi anya rabannini kame uda me anya fara wallahi anya fara anni babema wa ande ba klin jabi ay fiyo ami fenni ala ya ndo anjugula fanni katike ka fonne do wela tola ngo de ni nita nga ma janye la sawar fito nti fa ku ka bada ay fiyo nti nani nti doga nti jashi nti daga wa nti fenga kala ngilinga ni ba nani fiyo ay ya foma wallahi an ga ndey nyini an Allah haraku ya ngagla wallahi an Allah haragla ibbaga kusa mama bay uti farela fu ay abada muso jugu debi ke mun foy otuma muso sebe de ebi blod la sabe bu kere arasul ko manin de baba de tuy ayo to uti sana uti farana de amare uti si ana uti farana ayo uti farana ya rabbi alaka duanu ci amin rabbi alaka duanu ci amin ni bi duwo min ni aw fe o ye ne aya soro aga garbo ka bi chenka abika mi ba ko ni ne chenyi abika minge ko de chenyi ala ka deme ni bi min afe o ende wallahi ni mo ko taga warla mo ko taga sanna mo ko baga dugola ka dugo kenye shijani kenela bango nyuma ala ka dia ka ni srenga ala ka ke خلاص samare amin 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 amira laqad wone aslamu alaikum ne wallahi nyeri banga digu banga be me an kuranai wallahi an kuranai ubande ne ko anga boli kunye war nyini de bofo ubande ne kanga boli kunye muso nyini de wallahi ubande ne kanga boli kunye to nyini de ubande ne kanga boli kunye me wallahi ni ko dai chama yana nga boli muso nyini kama muso ti sabu mo ya chama de andu nyini ba mo ya wallahi be yana nga boli ko war nyini war ti sura ya wa abeya anda ke war nyini ya shengele yana nga boli ko to nyini odma to ma soro de soro la dunya fe ni ma to soro chama de me to soro la to ko tedi ala ko do ko to soro la me ka fo e mane do wa ne ta nyine kan ne do me munu nga ngale do wallahi ala ni doni rawlula wallahi munu nga ngane do ala ni doni rawlula abana mune be ne mo bala ne kara mo ya bla yoro mina aba ka yoro mi ni faga tay aya bla yoro mi no ya ka korole ni faga tay ka ze da sina yoro la kan zika ala yani sa do ci samare odo buli ku ni wallahi baraka mata ala yere ne kam ne musu furu abi san sheki mbo ne nga musu ka kalo kele nyonga wallahi o make ay fi o make furu kele ko san sheki kalo kele anyo ke nyonga dugu dola jamana dola dudo kono o make fio o make samare atanyele wallahi kabine sandani woro ne bare bede bla pro ni wajini ngam sandani kabma balu ne wajini ga savla ma balu ya fio ka jamano tamati mabalu ya fi jurumu era manga sabangu fi ay fi wallahi o nyaka ngani kabe ala kan na dugulo ka dabanti chete muzote min de laga fone ko ni ya sabele ko abata saja te cheklendi wallahi te min woni ma ko ala ko qur'ana na aflani te
mais an karamɔgɔ ye Aïdara ye Kulibali don k'a sababu kɛ min ye ale de y'an bila jogoɲuman sira kan ale de y'an bila baya sira kan ale de y'an bila diinɛ tiɲɛ sira kan a ye min fɔ an ɲɛna an y'a ye kuranɛ na a bɛ mais kolojɛ kalan kɔni na ani wajuli kalan na dafɛn tɛ diɲɛ na min ne kalanw la ayi o tɛ yen n t'o fɔ fiyewu sokɔnɔ kuma tɛ hali journaliste bɔra ka ɲininka ko ko ne ye kalan kɛ min de n ko ne ma kalan kɛ ayi fiyewu ne ye kalan min kɛ dugukolo in kan o ye ekɔli kalan de ye o kɔfɛ ne bɛ ka n ka fɛn o fɛn kɛ ala y'a diya walahi mais Mali la problème de min ye ni maa min nana ni dɔnni sira o sira ye ni dɔnnibaa dɔ m'o faamu a b'o lagosi walahi e bɛ se ka kɛ cogo di ni ma taa kalan kɛ maa bolo e bɛ se ka wajuli kɛ wa parce que e ma kɛ ten min kɛ donc a b'e kɔnɔ maa ti kɛ ten ayi fiyewu ale m'a sɔrɔ nka ne bɛ ala fo k'a barika da ne ma kalan kɛ dugukolo la walahi adamaden kɔni ma ne kalan fiyewu adamaden ma ne kalan fiyewu wa jinɛ man kalan dɛ ayi ala yɛrɛ de c'est à dire min ka d'a la a b'o de kɛ walahi o tuma ala sɔn ni maa sɔn tɛ kelen ye o tuma ne bɛ ala fo k'a barika da n ko ala ni ce a ye min di yan mais yan'a k'a di yan a ye mɔgɔw ɲininka minnu ye ne dɔn ko ne ye mun kɛ yanni n ka kalan yanni ne ka dɔnni sɔrɔ ne ye mun de kɛ ala ye ala ko la a ye sigiɲɔgɔnw wele a y'u ɲininka a ye jɛɲɔgɔnw wele a y'u ɲininka a ye baaraɲɔgɔnw wele a y'u ɲininka a ye ne somɔgɔw ɲininka ko ne tun bɛ cogo di a y'u ɲininka ne bɔra maa mun na k'olu bɛ cogo di n'i y'o dɔn o tuma fɛ kabako ti kɛ bilen ayi mais n'i t'o dɔn sa ala e bɛ sɛgɛn sa e bɛ sɛgɛn n'i nana ni diɲɛ fɛn o fɛn n'u m'o faamu walayi a ye tɔ an k'a dɔn ko ala t'a bɛɛ di maa kelen ma kɛ mɛlɛkɛ ye a bɛɛ tɛ d'i ma kɛ kire ye ala t'a bɛɛ d'i ma hali ala ka kira n'o ye Muhamadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ala ma sɔn k'a bɛɛ d'a ma Mamuru tun mana bana a bɛ taa a ka kalanden dɔw fɛ yen olu bɛ fura kɛ kira la k'a salo mais ala ka kira don a ma ban dɛ Mamuru tun bɛ karamɔgɔ dɔw wele ne ye Usumana ko n'a ɲɔgɔnnaw ye n na kuranɛ kalan n n'a mankan bɛ kɛra a ma ban dɛ Mamuru dɛsɛra ko dɔw la a ka kalandenw y'o dɔw kɛ a ma ban dɛ ni kira kelen bɛ se ala tun kira kelen de ci o tuma a bɛ ɲɛ ala ye kira ci 300 ani 17 o ma ɲɛ ka nabi ɲuman ci 100 224 o ma ɲɛ ka tila ka karamɔgɔw bila ka na ko n'a ma diinɛ lase tiɲɛ kan lahara don bɛ karafe don a da kɔnɔ k'a da k'a sama fo jarima kɔ f'a k'a lase sabu a y'a dɔn ko kiraw ka laseli t'a ban ayi fiyewu mais anw bɛ fɛ de k'a bɛɛ di maa kelen ma o tɛ se ka kɛ k'a fɔ kamalen ka jan kosɛbɛ dɛ a ka siri kojugu n'i jɛɲɛna ala tanu i y'o sɔrɔ mais surunya kɔni e tɛ don olu la bilen ayi n'i surunyana kojugu ala tanu cɛjɛw wali musojɛw i tɛ don olu la bilen ayi t'olu sɔrɔ bilen o tuma a ye to an k'a dɔn ko ala sɔn ni maa sɔn tɛ kelen ye ha kideya tɛ mago ɲɛ a ye to an ka ala ɲini an ka fara ɲɔgɔn ɲini na walayi ala b'a dɔn ne ka boli kun ye ala koyi mais u y'an dɔgɔya k'an neni k'an ɲani ne ye dugutaa dɔw kɛ ne ye dugutaa dɔw kɛ Mali in na yan ka ɲani dɔw kɛ dugu dɔw la yan a kɛra i n'a fɔ Mali tɛ walahi diinɛ kama kɔni walahi ne ni mɔgɔ dɔw taamana diinɛ taamana a dɔw kɔni ma su dugula fɛ karamɔgɔ ali jɔ ne ye n jɔ ko o tuma e ɲɛ bɛ mun na ala ko la ko n'an sera so zen ne tɛ taa ne fɛ bi ayi ale tɛ taa fi sangare ne ko n ko ala yɛrɛ de sɔnna ka dusu di ne ma diinɛ dɛmɛ dusu ne ye cɛ o cɛ dɔn ko ne wolola ɲɔgɔn fɛ ne y'i da hali n'i ka kɔrɔ ne ni jɛn da ka min da diinɛ walahi ne b'a fɔ mɔrɛ dɛ mais ne ko silamɛya kɔni cɛsiri kɔni an ka jaabi kɛ tiɲɛ kan ka wajuli kɛ tiɲɛ kan ala kama nata t'a la tɔgɔ ɲini t'a la ala y'a dusu di ne ma e ma di ne ma dɛ ala de y'a di yan wa e tɛ se k'a minɛ dɛ ala bɛ se k'a minɛ e bɛ se ka ne faga de mais e bɛ se ka ne faga ni o de ye o tɛ e tɛ se k'a minɛ o tuma ne ye wele bila Bamakɔ yan ka wele bila misiriw la ka wele bila duguw la arajoso la n ko jɔnni pɛrɛnnen don silamɛya tiɲɛ kama an ka taa ɲɔgɔn fɛ o tigi ka na an ma cɛ kelen sɔrɔ karamɔgɔ Aïdara y'a kɛ cogo min na dɛ tɛmɛnen ne bɛ fɛ ka segin o de kan n'o ma kɛ dun ne bɛ sa walima diɲɛ bɛɛ ka bana o bɛ kɛ dɛ o bɛ kɛ a tɛ wuli fiyewu a bɛ kɛ parce que olu bɛ ka n ka fɛn dɔ de kɛ mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na ala b'i bila ka na ko dɔ de kama mais n'i dɛsɛra i ka ko la i dɛsɛra n'o tɛ minnu kɛra karamɔgɔ Aïdara la e la ka kun kan ka bi sɔrɔ wa ne tun bɛ sa de mais munna ala y'a bila ka bi kɔnɔ parce que ala mago bɛ fɛn dɔ de la fo de ka kɛ n'o dafara dɔrɔn a bɛ sa wala fɛn bɛɛ kɛra la mais munna a ma sa
ay mɔgɔ bɛ bidi la wallahi ba o tuma ni maa min mɔgɔ bɛ tiɲɛ na tiɲɛtigi ye Hayidara de dugukolo kan ala ye dugukolo ni kalifa Hayidara la ne Bazumana de Hayidara kamaninga kɔni Hayidara Bamadani de Hayidara maa sitan de Hayidara Segelakaw de Hayidara Didabukaw de Hayidara Segukaw de Hayidara Kawani Cɛja Hayidara Sini Bamuru Yelele Hayidara Baya Fɔba Hayidara Leidu Fɔba Hayidara Tiɲɛfɔlɛn Ngodo Hayidara Alimuri Sidu Ila Kitabi Hayidara Suna Hayidara Estaduzi Hayidara Waza Hayidara le grand prêcheur international Hayidara Alhaji Asidi Eshek Hayidara Bele o tuma dugukolo bilama ala y'a kalifa cɛ kelen wallahi ale don o tuma n'a kalifara ale la ni anw tugura ale nɔfɛ k'a fɔ an dara la a ye min fɔ tiɲɛ don a ye kuma min fɔ ka b'a daminɛ na fo bi n ko wulibali don hakika don anw y'o dɔn est ce que anw kan ka sigi bilen ayi fiyewu o tuma Hayidara sigira de ayi a ma sigi ka ko biɲɛ a ye karamɔgɔ ɲininka a ye maliyɛnw ɲininka Hayidara ye duguw taama wotoro la nɛgɛso la sen la moto la kana mobili sɔrɔ wallahi mais o tuma anw tugulen o nɔfɛ anw k'an n'an ka musow kɔrɔ so kɔnɔ yan k'anw ye diinɛtigi o nkalon ye tɛ foyi la o nkalon ye Sangare ne ye jadi kɛ Mali in na yan walahi falenkurunin na wallahi ne ye jadi kɛ Mali in na yan nɛgɛso la bilahi a wajulu bɛ yen a bɛ yen ne ye jadi kɛ yan Mali in na yan wotoro la a video bɛ yen a bɛ yen wotoro la dugu ni ɲɔgɔn cɛ ne ye dugu bi 37 kɛ wotoro la san kelen wallahi Sangare belebele ne ye jadiw kɛ yan moto la ka bɔ Mali la fo Abidjan moto la wallahi siɲɛ 5 o kɛra Laginɛ moto la Mali dugu caman moto la wallahi anw ni baw tigɛ su ka ma fɛ su 2 heures 3 heures an moto wajuli kɛ yɔrɔ la semiɲɛ na samɔgɔ la wallahi Sangare mais n'o bɛɛ kun kɛra wari ɲini ye kuru kɔnɔ baji sanfɛ ne ye wajuli min kɛ ba sanfɛ kuru kɔnɔ a ka ca wajuli 100 wallahi mais n'o kɛra mɔgɔ ko ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ ba sanfɛ ayi n'o kɛra wari bɛ se ka sɔrɔ yen abada est ce que tɔgɔ bɛ sɔrɔ yen ayi muso bɛ sɔrɔ yen ayi Sangare a ye to an ka ɲɛ yɛlɛ nɔrɔtigi a ye to an ka ɲɛ yɛlɛ bara caman wa a bɛɛ banna ko ye kabini ala ye ko dɔ sigi sen kan o ko tɔ gɛlɛya wallahi ni tile bɔra bolo tɛ se ka maga ala la ayi tile kɔni ni tile ka bɔ i bɛ se min na i b'o de kɛ i b'o kɛ n'o tɛ ni tile kun bɔra ala i bɛ jɛnɛ ye wallahi i b'a ye i ɲɛna Sangare ni tile bɔra ka ban situlu bɛ yele dɛ anw jugu ye situlu ye wallahi n'u y'a mankan mɛn u bɛ yele u bɛ yele n'o tɛ ne ye jihadi kɛ wajuli kɛ san 14 n bɛ wajuli la bilahi wallahi talahi suma wallahi ne ma fɛn sɔrɔ wajuli la ɲani ni tɔɔrɔ ni lagosi kɔ wallahi Sangare mais ala ye kabako dɔɔnin kɛ hali bɛrɛ yɛrɛ tɛ ayi o kabako dɔɔnin ye moriw kunkolo tiɲɛ wallahi ka bila ne la k'a kɛ i n'a fɔ ne ye président faga wallahi kalandenw ne ka musoko bilama gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara a kɛra i n'a fɔ muso furu fɔlɔla ne la dugukolo kan wallahi a kɛra i n'a fɔ ala kama muso minɛni fɔlɔla ne la dugukolo in kan wallahi a gɔnna bi dɛrɛ a gɔnna bi wallahi a gɔnna bi Sangare cɛya yɛrɛ tɛ ne tɛ se ka si bamakɔya bi ayi musoko kama wallahi musoko kama wallahi mais musoko in ɲɛ bɛɛ fɔra Mali bɛɛ ye a bɛɛ mais la Sangare ne bɔra Mali Bamakɔ yan ka taa Korodugu wajuli la wajuli siɲɛ 100 ni siɲɛ 27 ne ma muso sɔrɔ ne ma wari sɔrɔ n y'a f'u ye n ko ne kun ye ala ko de ye mais ni muso sɔrɔla la o bɛ bɛn a la ni wari sɔrɔla la o bɛ bɛn a la ne ma sɔrɔ yɛrɛ koyi mais n y'o de fɔ ka dɔ de ɲɛbila Sangare mais anw ye ba tigɛ ka bɔ Korodugu ka na Bɛcɛ la a passé 1000 ni kɔ bilahi mɔgɔ tɛ yen min delila ka 1000 de ko nin ye passé ayi o tɛ yen ala kama wallahi ne ma mɔgɔ sɔrɔ o la passé 1000 ni kɔ Sangare wajuli taa ka segin ka bɔ ka taa Korodugu passé 1000 dɔɔnin de don o don o tuma o taa ka segin kabako don mais an ye ba tigɛ ka bɔ yen ka taa Bɛcɛla mara ne ye Kucala mara ye kɔnɔna kɛrɛfɛ wallahi an ye wajuli kɛ Bɛcɛla siɲɛ 4 o kɛra an balima dɔw bɛ Bɛcɛla ye zikirisala dɔw don u ko karamɔgɔkɛ ko cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan nɔ ko cɛkɔrɔba in i ka wajuli ka d'a ye ni wajuli bɛ senna a bɛ wotoro siri a n'a ka denbaya bɛɛ bɛ taa wajuli kɛ yɔrɔ wallahi i kanu b'a la kosɛbɛ ne ko n ko ne kanuba mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ n bɛ fɛ ka taa ɲɛ da n kanuba kan hali n'a bɛ mɛnɛmɛnɛ la wallahi k'a ye ɲɛna Sangare parce que mɔgɔ o mɔgɔ y'anw kanu i y'an kanu ala ko in de kama ne ni n ka kalandenw wulila ka bɔ Korodugu ka na Bɛcɛ la ka tɛmɛ ka taa o buguda la wulada fɛ an donna buguda la o kɛra an donnen bugudatigi ko ko ale ye siribe ye ne ko n ko na n ko yan n ko yan ye fulaw ka du ye n sera so wallahi
muso ko olu yɛrɛ sangare wuli nam n ko ye ɲa bannen nin bɔra so zira so tiɲɛ wajuli bannen nam ne ko ne y'i tɔgɔ mɛn ko ne ka wajuli ka di ye ne kanu b'i la nam n ko o tuma n y'a ɲini an balima bɛcɛlakaw fɛ n ka kana n se jɔ i ka denbaya la ka foli k'i la tiɲɛ ala jati kan wallahi a kɛra ten baara bannen cɛkɔrɔba ye ne wele ka Lasini Fuseni wele o kɛra ka taa so kɔnɔ k'a fɔ ko suro ale dalen ye nin yɔrɔ in na yan nam ale sogora k'a ye karamɔgɔ Ayidara ko ko Sumana nam n bɛ fɛ ka t'i ka buguda la wajuli la tiɲɛ ale ko Ayidara ma ne ka buguda yɔrɔ ka jan bɔgɔ bɛ sira la ji bɛ yen wallahi k'o bɛɛ la Ayidara ko ale bɛ taa tiɲɛ k'ale ko dibi bɛ sira la Sosow bɛ k'o bɛɛ la Ayidara ko a bɛ taa wallahi k'ale ko sosow bɛ yen tiɲɛ o bɛɛ la ko karamɔgɔ Ayidara ko k'ale bɛ taa buguda la wallahi sugo la nam Ayidara nana buguda la a bɛ ka Ayidara sen digi ka barika ɲini nam ale ka sunɔgɔ banna wallahi a ɲɛ yɛlɛlen o don bɛɛ ne ni ka mɔgɔw taara dɔn wallahi wulada fɛ ko ale yɛrɛ de tun y'a kanu k'a den dɔ di Ayidara ma nam o tuma ni sogo in kɛra ta suro o tuma ne yɛrɛ nana ta ko min bɛ se ka lakali an ye k'o de ye nin ye k'a tɔ b'a kɔnɔ yan k'a to lakali min bilahi a ko ten sangare o tuma k'u k'a fɔ de ne k'a kɛ ala kama kira kama Ayidara kama silamɛya kama a ye denmuso kelen di yan nam mugan di bɔ a la ayi silamɛya kama n t'i dɔn wa n t'a ɲini k'i dɔn sangare ala ye min yɛrɛ ne la o bɛ wasa kɛ wallahi mais a silamɛw nam ala c'est-à-dire sara tigi de ye ala ye tiɲɛ e ti maa sara ayi ne t'e sara ayi e yɛrɛ tɛ ne sara ayi e tɛ taa alijinɛ ayi ye latigɛ tigi tɛ e ye ayi a bɛɛ tigi ye ala ye bɛɛ o tuma ni ne ta kɛra wari ɲini ye ni ne ta kɛra muso ɲini ye nam ala bɛ sɔn nin ka taa kɛ ne ye wa ayi fiyewu abada tigɛ e tɛ tɛ ala ko e ta ye wari ɲini de ye muso ɲini ye muso ka taa den ma fu la e ma mugan bɔ a la ala bɛ se ka kɛ cogo di abada o tigɛ a bɛ sɔrɔ jaa fɛn wɛrɛ ɲini kun don min tɛ muso ɲini wallahi dɛ ala ko o de kun ye ala ɲini ye sangare o tuma ni ala ɲini dɛ a bɛɛ b'o de kɔnɔ ye mais ala b'i lajɛ fɔlɔ de tiɲɛ muso ko in kɛra tan ne ko n ko baasi t'a la n y'a mɛn ala kama kira kama Ayidara kama n jɛna n'a ye walahi ne jɛna ni furu ye n ma muso in ɲɛna ayi fiyewu ma kɛ n y'a da kan n ko hali ni muso lujuratɔ don n b'a fɛ muso hali n'a sɔrɔ fatɔ don ne b'a fɛ muso hali n'a sɔrɔ lagalatɔ don n b'a fɛ muso hali n'a sɔrɔ n'a tere man ɲi kuma don ne b'a fɛ muso hali n'a sɔrɔ muso ɲuman tɛ n b'a fɛ sabu i ko ala kama kira kama o tuma n ko funɛ kaaba ko ne ma ko ni fɛn min nɔrɔ ne ma ala ni kira kama ne k'o minɛ ala ni kira kama sabu n bɛ ka taama ala ni kira kama o kɛra o tuma n ko n'o fɔra ne ye funɛkɛ fɛ kaaba o fɔ ne ye o dugusajɛ muso taara di ne ma furu la ala kama o tuma a dun y'a fɔ ne ye sufɛ a ka buguda la co an taara wajuli kɛ co kaaba ko ne ma co ye ko Fuseni filani a fɔ i karamɔgɔ ye a bɛ baara kɛ ala kama a bɛ ka taama kɛ ala kama ni mɔgɔ min ye fɛn min d'a ma ala kama a k'o minɛ ala kama ko hali ni tasuma don a k'a minɛ ala kama ko ne y'a bila kun ala kama a t'a jeni o kɛra don min o dugusajɛ n taara Mbɛcɛlaw muso taara di ala kama a ma ban ne bɔra yen kana Bamakɔ kana denbaya bɛɛ se ka kɔrɔfɔ ɲɛfɔ bɛɛ ye ne ka denbaya ye kuma min kɛ ni jaabi ne b'o dɔn walayi nin kɛli e ye kabako tɛ mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛna n'i ye baara kɛ ala kama ala b'i bonya a b'a k'i ye fana n'i ta sera a bɛ k'i ye o bɛ kɛ balimakɛ ala ta kɛ n'i ala ta kɛ walayi ala b'i bonya a b'a ta k'i ye o la ne taara karamɔgɔ fɛ yen bani fɛ yen k'a ɲɛfɔ an baw ye u y'a ɲɛfɔ karamɔgɔ ye n'a ma se ka fɛrɛ a ɲɛfɔlen karamɔgɔ ye u ye jaabi di yan ko karamɔgɔ ko o ka ɲi kosɛbɛ o y'a kɛcogo yɛrɛ ye ka kuma caman caman fɔ n ye an sɔrɔ karamɔgɔ caman wele k'a bonya da o kan mais a silamɛw ka bɔ o muso nana ni an ka zikiridalaw bɛɛ taara foli kɛ o muso nalen la a kɛra n'a fɔ ne ye Mali président Ibrahim Boubacar Keita fa Mali la yan a kɛra n'a fɔ muso ko tɛ yɔrɔ bɛɛ la ka tiɲɛ dɛmɛ a gwana bi dɛrɛ amin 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 ala ando kalfa kun i mana taa gɛrɛ o gɛrɛ na bi misiri o misiri u ka réunion na u bɛɛ nka ye min ye ko ne ka baara de ye ko ne bɛ ka fitinɛ wuli ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na bɛɛ ko ne bɛ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a silamɛ ne ka wajulu aw ne ka wajulu lamɛn o ne mɔgɔ bila ɲɔgɔn na jumɛn bɛ wajulu ninnu na
ne y'u wele k'u ɲininka n ko yala ne ye nkalon tigɛ wa u ko la ne ye kuma fɔ kira ma min fɔ wa u ko la ne ye dɔ fɔ ala ma min fɔ wa ko la mais ko ne bɛ ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na cogo di o ɲɛ ma se ka dɔn ko ne ka wajibi kan ka dabila Mali kɔnɔ yɛrɛ sangare sabu ko ne bɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na mais ne bɛ ala tanu k'a barika da k'ala fo nin fɔra Aidara ma yan ko Aidara kan ka suspend de ko sabu k'a bɛ ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na k'a bɛ ka kɛlɛ wuli nin kɛra segin na mawla la amala taro de kama ko amala bɛ ka kɛlɛ wuli ko fo amala ka taa ko amala jafa ka taa hali sini u bɛ kan ka taa o kama o tuma tiɲɛtigiw bɛ ten de Mamudu gɛnɛ ka bɔ Makan k'a bɛ ka kɛlɛ wuli a taara Madinɛ o tuma ni ne ye n sen da o senayɔrɔ la a ka garibu kɛ o tuma ni mankan cira ko ne bɛ ka kɛlɛ wuli ko ne kan ka gɛn de ne kan ka suspend de aw kan ka dɔn walahi ko a ta yala koyi ni ye kunkɔrɔta ko de ye ni ye ala tanu ko ba de ye ni ye ala fo ko de ye an bɛ ala de deli ala k'an zaa jarabi kɔrɔ an bɛ nin tile la wa an bɛ nin kuma na nin kan ka kɛ nin kuma in na n'o tɛ nin muso ko ŋɔnɔ bi dɛ a kɛra n'a fɔ furu de tɛ dɔw yɛrɛ u jɔ arajo la ko ne ye siɲɛ 75 de kɛ buguda in n'a muso nɔfɛ an kɛ o kɛra siɲɛ 70 dɔɔnin kɛ buguda in n'a muso nɔfɛ o fɔra sangare wallahi billahi ne ɲɛ ka da Siribe kan ni ɲɛ dara kan k'a dɔn don min o kɛra ka buguda la a ye ne ye ka kɔrɔ dɛ mais ne k'a ye k'a dɔn o kɛra ka buguda la ne siɲɛ fɔlɔ ka buguda la wallahi a ye muso min wallahi kɛra ala shiri c'est à dire ni nkalon bɛ kuma ninnu na ala kana wuli ka bɔ yan fiyewu sangare ayi ko kuma ninnu bɛ sɛgɛsɛgɛ la mais kabako don mais mun nana ye kun an nana ye ne yɛrɛ balimaw de ye ninnu ye balimaya da don kelen a yɛrɛ faso ani ne faso dugu tɛ nin ɲɔgɔn cɛ kulo 3 kulo 4 a ma ban fɔlɔ dɛ ne yɛrɛ ba ye Siribe o ye Siribe a ma ban fana dɛ a musow yɛrɛ de ye ne balimamuso dɔw ye nin kɔrɔmuso de y'a musow ɲani ni gɛlɛya nana an jarabiw nana an ka dugu la u kan ne dugu bila o tuma o y'a sɔrɔ u ma wolo o tuma anw bangenen kɔfɛ anw sera yen an y'a ɲɛɲini kabako don o kɛra ala ka ko don mais warabilen bɛ tere n'a y'a bolo bɔ saba nɔfɛ n'a tɛgɛ m'a sɔrɔ a bɛ kan dɔ fɔ dɛ k'ale yɛrɛ mago t'a la yɛrɛ kuma in mi yari ko in mi yɔrɔ in de la e bɛ maa min nɔfɛ a ka taa sanni dɛ ma d'e ma o tuma tile ganna ne dira dɔ ma fu la e bɛ jɛn n'o ye kana jigin u la dɛ kana jigin u la kana jigin u la ala ka tiɲɛ dɛmɛ silamɛya ka gɛlɛn dɛ ɲani bɛ silamɛya la degun b'a la diinɛ ɲani b'a la mais a dalu da tɛ ne sera Korodu ka taa denmisɛn minnu bɔ sini na ka t'olu bɔ balalizo la k'u bɔ jɛnɛya la k'u bɔ dangadenya la k'u kɛ silamɛ k'u don baya la k'u kɛ ansɔriw ye o denmisɛn ninnu tilala ka kɛlɛ dugudenw fɛ a tɛ kabako da ye dugudenw ye fatiya ta misiri la k'u bɛ ka balalizo kɛ ko k'an kulukɔrɔ tɔɔrɔ ko k'an ka seli tiɲɛ o tuma u bɔlen balalizo la ka don ala so la ka kɛ diinɛ ko ye silamɛya ko ye dugudenw tilala ka fatiya ta kun ko f'u ka fa n t'a da ye kabako don diɲɛ kabako ye dɛ lugu mana y'o de fɔ a den ye a ko n den n'an ka taa diɲɛ yiri la den ko ba kuma ko nin tɛ diɲɛ wa a ba ko nin tɛ diɲɛ dɛ n'an ka taa diɲɛ yiri la lugu mana n'a den yɛlɛla fali kan o bɛ kan ka taama o nana se jamakuluba dɔ ma u tɛmɛna olu la u tɛmɛnen lugu mana ale bɛ fali da juru la den sigilen bɛ kɔfɛ jamakulu in ye den nɛni ko den ye dangaden ye dɛ e den dangaden b'i sigi fa kɔfɛ fali la e tɛ se ka fali da juru minɛ ko nin ye dangaden ye lugu mana ye kuma mɛn a ma kuma cɛnin ye kuma mɛn o ma kuma u bɔra yen dɔrɔn lugu mana taara kɔfɛ cɛnin bilala fali da juru la u nana se jamakulu filanan ma u selen olu ma olu ko ko cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba dangaden ye dɛ e b'i sigi den kɔfɛ fali la nin den fitinin cɛkɔrɔba ye dangaden ye dɛ lugu mana ye kuma mɛn cɛnin ye kuma mɛn cɛnin ma kuma lugu mana ma kuma u bɔra yen o nana ɲɛfɛ kun
onana se jamakulu wɛrɛ ma yenu ka se lugu mana taara fali dajuru la cɛni nana kɔfɛ olu y'u neni ko ninnu fila ye dagaden dɛ cɛnikɛla kafiriw ko hinɛ kelen tɛ ninnu na fiyewu aw mɔgɔ fila bɛ yɛlɛ k'a sigi nin fali kan ko ninnu ye tɔɲɔlikɛla wɛrɛ ye u fila bɛɛ lugu mana ye kuma mɛn cɛni ye kuma mɛn u si ma kuma u bɔra ye dɔrɔn u fila bɛɛ jiginna ko fali kan ka fali bila a langolo u bɛ ganga taama o nana se jamakulu naaninan ma n'o ye gurupu naaninan ye olu ko ninnu ye nalomadenw ye dɛ ni ninnu sara ni yafa su ye u bɛ janɛmɛ kɔnɔ lugu mana ye kuma mɛn lugu mana ma kuma cɛni ma kuma o sera to lugu mana ko nin den ko nin de diɲɛ ko n'i y'i kɛ cogo o cogo u na dɔ sɔrɔ ka fɔ wallahi mais a ye to an ka kuni fɔtaw ye a ye to an ka kuni kɛtaw ye n'o kɛra an bɛ kisi wallahi alijinɛ sara de ye nin ye fo an ka tɔnɔ de an ka tɔɔrɔ an ka kunna ye an ka yafa an nenibaw ma an ka yafa an juguw ma an ka ɲɛsin an ka Ala ko ma a ka dɔ fara an ka cɛsiri kan n'o kɛra wallahi an mago bɛ ɲɛ mais n'o ma kɛ an ka ɲɛni ti ban dɛ a ye to an ka kuni kow ye n'o kɛra dɔrɔn ɲini fɛn min bɛ sɔrɔ wallahi nka n'an ma kuni kow ye an bɛ sɛgɛn dɛ an bɛ sɛgɛn a ye to an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ an ka diinɛ dɛmɛ tiɲɛ kan n'an nenina an ka Ala tan'o kan n'u y'an nɔgɔya an ka Ala tan'o kan n'u y'an lagosi an ka Ala tan'o kan n'o kɛra an ka wasa b'o la n'o kɛra an ka kɔrɔta b'o la n'o kɛra an ka dalaja b'o la an ka kisi a ye to an ka kuni kow ye a ye to an ka kuni kow an ka kiraba n'o ye Mamadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam u ye kan bɛɛ da kira kan Mamadu kura ni o ye a ye to an ka kuni kow ye a ye to an ka kuni kow ye an ka karamɔgɔ Ayidara k'a bɛɛ dara Ayidara kan Ayidara kura ni olu ye a ye to an ka kuni kow ye Sɛgini Ahamadu Amawula k'a bɛɛ dara o kan a mana kura ni kow ye a ye to an ka kuni kow ye a ye to an ka kuni kow ye dɛ n'an kura n'an mago bɛ ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka kusa n'a ye a bɛ dɔ f'i ma a ye to an ka sabali an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an yɛrɛ dɔgɔya an ka mɔgɔw bonya ka mɔgɔw taari an ka kuma nɔgɔya mɔgɔw bolo an kana jama mɔgɔw kunna an kana kafaw kunna an k'a dɔn an ye jɔn ye an k'a dɔn an nana bolo kɔnɔ an bɛ segin bolo kɔnɔ n'o kɛra an bɛ sa hɛrɛ la wa an bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ lahara yarabi Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka hɛrɛ k'an ye kalandenw ɲɛnamaya ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn ɲɛnamaya ka gɛlɛn wallahi gɛlɛya b'a la ɲɛni b'a la degun b'a la mais a ye to an ka n'an kura n'a ye mago bɛ min na o bɛ ɲɛ wallahi mais n'an ma kunna ye sa ala baara bɛ gɛlɛya dɛ a bɛ gɛlɛya baara bɛ gɛlɛya Ala k'an sɔn sabali la amin silamɛw n'i ye silamɛya diinɛ tiɲɛtigi o tiɲɛtigi tɔgɔ mɛn e ka mɔgɔ ɲininka ta ko a tun bɛ mun kan o kɔfɛ mɔgɔ ɲininka ko mun kɛra la o kɔfɛ mɔgɔ ɲininka ko a ye mun ku n'i y'o dɔn o tuma n'a y'a sɔrɔ e bɛ tiɲɛ kan i tɛ tiɲɛ kan i n'o dɔn wallahi i b'o dɔn a fɔra ko diɲɛ ye mumuni ka kaso ye n'a fɔra ko kaso polisiw ni gendarmew ta ko tɛ o ayi o ko tɛ n'a fɔra kaso kaso min ko don o ye i bɛ tɔɔrɔ diɲɛ yan i bɛ degun diɲɛ yan u b'i ɲani yan u bɛ nkalon da i la yan u b'i hasidiya yan u b'i ɲɔngoya u b'i kɔniya i bɛ jɛn n'o bɛɛ ye ka yafa o ma ka tila ka jɛ i negew kɔ ka Ala ta kɛ o de ye kaso ye o kaso ye dɛ wallahi a ye to an ka kuni kow ye n'o kɛra an mago bɛ ɲɛ wallahi a ye to an ka kuni kow ye n'o kɛra Ala bɛ barika don an ka kow la wallahi wa a ye to an ka yafa dɛ a ye to an ka yafa a ye to an ka yafa an tɔɲɔbaw ma wallahi a ye to an ka yafa an juguw ma a ye to an ka yafa an sigiɲɔgɔnw ma a ye to an ka yafa furuɲɔgɔnw ma a ye to an ka yafa an balimaw ma mɔgɔ mɔgɔ ma yafa mɔgɔw ma Ala tɛ yafa i ma ayi o tɛ kɛ fiyewu silamɛ fila ka datigɛ la tile saba don o don n'a tɛmɛn'o kan a mago sara pewu tile saba n'a y'o tɛmɛ dɔrɔn o y'a mago salen pewu o tuma an mana kɛlɛ cogo o cogo a y'a gɛlɛya dɛ a ka baw kɔnɔ tile saba mais ka datigɛ kɛ sigida la quartier la baarayɔrɔ la tɔnyɔrɔ la a k'aw bɛɛ ye diinɛtigi ye aw dun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ haramu don dɛ o man ɲi Ala k'an kisi o ma o tuma a ye to an k'an gɛlɛya a ka dɔn an bɛ fɛn dɔ la a ye to an k'an gɛlɛya nin bɛ ka kan na diɲɛ yan a sara ka taa gale diɲɛ y'an bolo n'o kɛra o bɛ ɲɛ an ma dɛ n'o tɛ n'o ma kɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ diɲɛ yan lafiya ma y'an kan an sara kun k'a ma taa kɛ lafiya ye o kojugu ye dɛ yarabi Ala k'an kisi o ma Ala k'an kisi o ma komi sagaw kɛlen don
ame dugo ke ka bitem laya ka dugo ke nyonye nam islamé chem yala ka deme amin rabbi ala ka deme amin bismillahir rahmanir rahim amin اللهم أجزانا شيخنا الولي آمين سيد المختار خير ما هو أهله آمين اللهم أجزانا شيخنا الولي آمين سيد المختار خير ما هو أهله آمين اللهم أرضي آمين على الروحي آمين الغوث آمين سقليلي آمين سيد آمين ومولاي آمين عبد القادر آمين جيلاني آمين ولا شيخنا آمين الشيخ آمين الشاكنا آمين أولهم آمين أواخرهم آمين يا ربي آمين اللهم آمين أرضي آمين على الروح آمين الغوث آمين سقليلي آمين سيد آمين ومولاي آمين شمتجان آمين الشيخنا آمين الشيخ آمين الشاكنا آمين أولهم آمين أواخرهم آمين يا ربي آمين اللهم آمين أرضي آمين على الروح آمين الغوث آمين سقليلي آمين سيد آمين ومولاي آمين شيخنا أحمد آمين المولى آمين الشيخنا آمين الشيخ آمين الشاكنا آمين أولهم آمين أواخرهم آمين يا ربي آمين اللهم آمين أرضي آمين على الروح آمين الغوث آمين سقليلي آمين سيد آمين ومولاي آمين السيد آمين الشيخ شريف آمين عثماني آمين مداني آمين حيدر آمين الشيخنا آمين الشيخ آمين الشاكنا آمين أولهم آمين أواخرهم آمين يا ربي آمين اللهم آمين أرضي آمين على الروح آمين الغوث آمين سقليلي آمين سيد آمين ومولاي آمين عبد القادر آمين جيلاني آمين ولا شيخنا آمين الشيخ آمين الشاكنا آمين أولهم آمين أواخرهم آمين يا ربي آمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين آمين اللهم آمين يا لطيف آمين أسألك آمين لطيف آمين فيما جرت آمين به آمين المقادير آمين يا الله آمين يا أحد آمين يا مجود آمين يا جواد آمين أنفعني آمين منك آمين بنفاتي آمين خيرني آمين تغنيني آمين بها آمين عن من سواك آمين إنك آمين على كل شيء قدير آمين اللهم آمين إني آمين أعوذ بك آمين من كل سيب آمين يردني آمين وأعوذ بك آمين من كل غنيم آمين يدفني آمين وأعوذ بك آمين من كل فقر آمين يلهني آمين وأعوذ بك آمين من كل عمل آمين يكويني آمين يا الله آمين يا ربي آمين يا رحمن آمين يا رحيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا حي آمين يا قيوم آمين يا ذا الجلال والإكرام آمين لا إله إلا أنت أسألك أن تهيك قلبي بالنور آمين مرفاتك آمين أبدا آمين يا الله آمين يا الله آمين يا مهي آمين الموتى آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين اللهم آمين لك الحمد آمين كما آمين ينبغي آمين الجلال آمين وجهك آمين الكريم آمين والعظيم آمين سلطانك آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا حي آمين يا قيوم آمين برحمتك آمين أستغيث آمين أسمي له آمين شالي آمين قل له آمين ولا تجني آمين إلا نفسه آمين طرفة عيني آمين يا رحمن آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين اللهم آمين إني آمين أعوذ آمين بك آمين من الحمل آمين والحزن آمين وأعوذ آمين بك آمين من الحج آمين والقصر آمين وأعوذ آمين بك آمين من الجبل آمين والبخل آمين وأعوذ آمين بك آمين من غلبة الدين آمين وقهر آمين رجال آمين وقهر آمين رجال آمين وقهر آمين رجال آمين وقهر آمين رجال آمين اللهم آمين أسألك آمين العظيم آمين رب العرش آمين العظيم آمين أن يشفيك آمين اللهم آمين أسألك آمين العظيم آمين رب العرش آمين العظيم آمين أن يشفيك آمين اللهم آمين أسألك آمين العظيم آمين رب العرش آمين العظيم آمين أن يشفيك آمين اللهم صل على سيدنا آمين محمد آمين وعلى آله آمين محمد آمين وأصحابه آمين محمد آمين وسلم آمين تسليما آمين كثيرا آمين اللهم آمين صل آمين على سيدنا آمين محمد آمين الفاتح لما آمين أغلق آمين والخاتم لما آمين سبق آمين ناصر الحق آمين بالحق آمين والهادي إلى صراطك آمين المستقيم آمين وعلى آله آمين حق قدره آمين ومقداره آمين العظيم آمين اللهم آمين ربنا آمين آتنا آمين في الدنيا آمين حسنات آمين وفي الآخرة آمين حسنات آمين وقنا آمين عذاب النار آمين وقنا آمين عذاب الدنيا آمين ربنا آمين لا تزغ قلوبنا آمين بعد آمين إذ هديتنا آمين وهب لنا آمين منا دنياك آمين رحمة إنك آمين أنت لي آمين وهب
إن الله آمين وملائكته آمين يصلون آمين على النبي آمين يا أيها الذين آمين آمنوا آمين صلوا آمين عليه آمين وسلم آمين تسليما آمين صلى الله آمين عليه آمين وسلم سليم صلي آمين سبحان آمين ربك آمين رب العزة آمين أما آمين يصفون آمين والصلاة آمين والسلام آمين على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب لك الله باي لك مغوي آمين لك أن سترة آمين. صلى الله عليه وسلم آمين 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 لقد قمنا آمين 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 لقد قمنا أن برج آمين Allah ka adama don ɲinan kɔ Allah ka dala ta Allah kana dɛmɛ kɔfɛ Allah ka dugu tɔɔrɔ